tigi e bɛ min dɔn, ne b'o dɔn, mais ne tilala ka min fana kalan ka fara ne ni e bɛɛ bɛ min dɔn kan, e t'o dɔn. Donc e tɛ se ka jɔ ne ɲɛ. A tɛ tɛgɛrɛ fɔ wa? A ko kira de ko ten, ne m'a fɔ dɛ. Abi Hurayra de y'a lakali ko kira ko wa ma tala'ati shamsun, ko tile si ma bɔ, tile si ma yenge don si, c'est à dire tile ma bɔ don si ka yenge, a kɔrɔ de y'o ye. Wala gharabat, tile fana ma bi don si, ala yawmin afdala min yawmil jum'ati, don na don min ka fisa ka tɛmɛ juma don kan. Bilahi, kira de ye nin fɔ, a bɛɛ ni Ala cɛ. N'a sɔrɔ nin kuma in ko Abi Hurayra de ma nin lakali ko kira ye nin fɔ, lahara jɔ don n bɛ taa kunmabɔ jahanama de kɔnɔ. N'a sɔrɔ Abi Hurayra de m'a fɔ ko kira y'a fɔ, ne fana y'a lakali aw ye ko ne ye fɛn dɔ de inventé k'o fɔ ko kira ko don si tɛ yen tile bɛ bɔ don min na ka tile bi a don na, don na ko o don na don min ka fisa n'a a don bɛɛ ye k'a ta diɲɛ dali la ka taa se diɲɛ wuli ma, ko juma don. N'o kuma in kɛra nkalon ye, ne bɛ taa kuma in kuma bɔ jahanama kɔnɔ. Wage. Aa, cɛya ka di sa. E ma karamɔgɔ ka farinya, maa di farinya ten dɛ. A sen bɛ ko dɔ kan o, n'i ma da la a kɔrɔbɔ, i bɛ kɛ kunci su ani dafara su. A da ka bon, da bɛ bonya ten, a da ka farin, da bɛ farinya ten, ani bɛɛ bɛ kɛlɛ, maa bɛ se ka bɛɛ kɛlɛ ten, ka kuma nango nango k'a dilan musalahani ka joli suma nɛ kan. Anw bɛ sin k'a piyalen fɔ. I y'an wele ka don so kɔnɔ, an bɛnna min kan n'o ye nkalon ye, n b'i bɔ k'o de fɔ. Ayiwa, Dumuya ko an k'a kɛ tan, tiɲɛ tɛ dɛ. Ee, bɔn, o bɛnbaliya de b'anw ni mɔgɔ cɛ. Ɔ, n'i b'a mara o kan, i b'a mara o kan, n'i t'a mara o kan, n'i bɛ se min na, i t'o kɛ. Nɔbɔ kɛlɛ b'o la. Kira de ye nin fɔ ko juma de ka fisa ni don. A ye ne lamɛn ba ye, wala ne ka kalanden bɛ kɛ kodɔnna ye diyagoya. N'i ma sɔn ka kɛ kodɔnna ye, n b'i bere ta i kama. Cɛ, kɛ kodɔnna ye kunu, kana sɔn ni maa kuntanw ka kɛ kelen. I bɛ kɛnɛ minɛ ka fiɲɛ minɛ ka taa n'i yɛrɛ. Aw bɛ ka ne faamu de wa? E ka kalanden tɛ to kɔ, bilahi. Ni ne ka kalanden o kalanden tolen ye kɔ, a bɛɛ ni Ala cɛ, kalanden ɲuman tɛ, walahi bilahi. Parce que ne bɛ k'u kalan dɔnni kisɛ de la. Ne ka kalandenw ye n teriw de ye, n denw de don, n kanubagaw de don. N'u bɛ échanger de, n'u bɛ baro kɛ, an bɛ yɛlɛ, an b'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ. Ne tɛ n yɛrɛ kɛ mɛlɛkɛ ye n ka kalandenw kɛrɛfɛ dɛ. K'i k'i o ɛri in sɔrɔ juma don fɛ, k'a sɔrɔ e ye silamɛ, e ka tila k'o ɛri in sɔrɔ, yasalullaha fiha, ka Ala deli fɛn dɔ la o ɛri in kɔnɔ, khairan, hɛrɛ la, illa a'tahu, fo Ala k'a d'i ma. Nin bɛ cogo di ni dolo tɛ? Dolo karamɔgɔ de bɛ nin dɔn, anw bɛ nin dɔn. O de kama juma don ɛri dɔ bɛ yen, n'i nana, hali n'i ye mɛlɛkɛ ye, ne tɛ ɲɔgɔn ye. Juma ɛri ni kelen, o ɛri kelen, n'i ye Ala wele min na, a ti bi, i tɛ sa fiyewu f'a k'a k'i. Ne m'aw kalan Latifu Musalasu la, ne y'aw kalan a la o. Ɔ, n'i ye miliyɔn 5 don a kɔnɔ ka Ala deli o la, e ka juma ɛri ɲuman in sɔrɔ nin juma dɔ in na k'a kɛ juma nata, ka ɛri ni bɛlɛ k'a kɛ o kɔfɛ juma ka ɛɛ cɛ o, Ala b'a fɔ a ye cɛ ta d'a ma. Nin bɛ yɔrɔ dɔ yɛrɛ yɛrɛ de, nin bɛ ka n wele n tɔgɔ yɛrɛ de la, a ka di n ye cogo min na, nin bɛ k'a kɛ o cogo de. E cɛ, ko bɛ yen sa. A mɛ ne min ta ye ka bugɔ ka taa, kuma dɔ la i b'a daminɛ sɔgɔma, kuma dɔ la i b'a daminɛ salifana, kuma ee karamɔgɔkɛ den bɛ kulonkɛ de la koyi. N ko ɲɛ de bɛ k'o la. Wele waatiw de bɛ Ala la, baara bɛɛ n'a kɛ kuma don. Ɲuman ni kojugu, maa ɲuman ni maa jugu, hɛrɛ ni hɛrɛ tana, ɲɛnamaya ni saya, janya ni surunya, cɛ ɲuman ni cɛ jugu, dangaden ni dugawuden, kafiriden ni silamɛden. E bɛ taa min? Volume ka ɲi de ya? Est ce que dose ma ca bi? A ka ɲi, a ka ɲi. Ne bi yan, n bi yan. Ok, an ka taa n'a ye. O kumana kira ye nin fɔ, a ye nin fana d'u ma k'u ka nin ta. Ko tomi karamɔgɔ ye nin fana fɔ, u bɛ taa kitabu bɛɛ bɔ ka don yaala sisan ka hadisa in ka kɛnɛ wa, a ma kɛnɛ wa? Aa, Alibani ko k'a man kɛnɛ. Ee, e bɛ nin Alibani, anw taara koyi. O kumana ko wa i ti ali tanga ɲini Ala fɛ kojugu foyi tɔɔrɔ la. O de la kodɔnna dɔw fɛ juma, u bɛ juma tile bɛɛ kɛ so kɔnɔ, u bɛ ka ɛri in de ɲini. Mɛ a ma se juma tile bɛɛ ma, n wele dɔrɔn, crédit 200 la ci ma dɔrɔn, n b'a d'i ma. I ti tigɛ i yɛrɛ la f'i ka crédit 200 la cogo di ka nin f'i ye? N t'a f'i ye dɛ. Ne yɛrɛ bugulen bɛ fɛn min kan, ne b'o f'e ye cogo di? Aa, ne taara ɲini Ala fɛ o yɛrɛ kɔnɔ ko Ala ka ne ka na bɔ dun. N bolo ma kɛ n yɛrɛ kala ye, dafinkɛ, n bolo ma kɛ n yɛrɛ kala ye. Ee cɛw, t'a fɔ dɛ, n b'a fɔ n ka kalandenw kɔni. Kira de ye nin lakali, kira de ye nin fɔ. Jɛnni y'a lakali Abi Hurɛrata. Kuma kɔni banna. Munna an ye nin fɔ? An b'a fɛ k'a jira de, walayi, don dɔ ka di, don dɔ ka jugu, don dɔ ka don dɔ don dɔ, c'est à dire hɛrɛ bi don dɔ la, don dɔ ye tɔɔrɔ don ye, don dɔ ye bana don ye, don dɔ ye kɛnɛya don ye. Walayi, araba ye don jugu ye don na, sibiri ye don jugu ye don na, tarata ye don jugu ye don na, samedi ye don jugu ye don na. Ɛ, dimanche ka ɲi dɛ, walayi, juma ka ɲi, alamusa yɛrɛ fana ka ɲi koyi. Araba ye mumutaziju ye, o ɲaaminen don. Ntɛnɛn, ɛ, ntɛnɛn kɔni tɛ sa, o ma se fɔli la, bɛɛ b'o dɔn ka ban. Hali hasiru b'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn fana ka ɲi. Aa, mɛ juma, ha, juma fana ye champion ye dɛ. Ɔ, mun ye don dɔ ɲɛ ka don dɔ tiɲɛ? Fɛn min ye don ɲɛ ka fɛn tiɲɛ, n'i b'a fɛ k'o dɔn, i bɛ n'i tɔgɔ de sɛbɛn tomi kalanso la. Kana se ka dɛ. N'an k'a ka ɲi, mun n'a ka ɲi, an bɛ se k'o fɔ. N'an k'a ma ɲi, mun n'a ma ɲi, anw bɛ se k'o fɔ. O de la, n'an ko turabuden dɔ ye juguman ye, mun n'a ka jugu, an bɛ se k'a fɔ. N'an ko dɔ ye ɲuman ye, mun na nin ye ɲuman ye, an bɛ se k'o fɔ. N'an ko nin ko in bɛ sɔrɔ, mun na a bɛ sɔrɔ, turabuden dɔ de y'a fɔ, turabuden min ye turabuden ɲuman ye. N'an ko nin ti sɔrɔ, mun na a ti sɔrɔ, turabuden dɔ de y'a fɔ, turabuden min ye juguman ye. O tɛ wa? Kɛlɛ tɛ nin na o, kɛlɛ foyi t'anw ta la. Anw b'a fɔ ka tila k'a dalilu fɔ, fo n'i kɛra hasidi ye. O tɛ? Ayiwa, an ka taa. A ko wal abraj. O kumana buruju yɛrɛ ye mun ye dɔnni kuma na? N'a fɔra buruju, mun don? Parce que i b'a mɛn an fɛ bamanan mɔgɔ k'a taara buruju gosi, mɛ buruju yɛrɛ ye mun? A ye lamɛnni kɛ, diɲɛ ma cɛ bɛ ka kuma. A ko hiya isharatul ijtimaiya. A ko o ye kɔriyalifɛnw de ye, kɔriyalifɛn minnu ye gurupuw ye. N'a fɔra bélier, jamakulu saba b'a kɔnɔ. N'a fɔra taureau, jamakulu saba b'a kɔnɔ. N'a fɔra jumeau, jamakulu saba b'a kɔnɔ. Ɔ, n'i y'o o saba saba sigiyɔrɔma 12 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o de bɛ wele ko al ijtimaatu. Ayiwa, al isna ashara, jamakulu faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ 12 ye. Jamakulu kelen o kelen saba b'a kɔnɔ. Saba sigiyɔrɔma 12 ye joli? 12 sigiyɔrɔma saba, 36. A ye kunkolo, a kunkolo o mana a ti forme na de ya. Donc 36, 36 ye mun ye? Saba ni wɔɔrɔ ye mun ye? 9. 9 ma ɲi dɛ. N'an y'i don 9 na, i ka ko bɛ ban koyi. Sise, 9 ma ɲi n'an m'a ɲɛdɔn tisatu he. Ayiwa, a ko al isna ashara fi sama allati yamurru biha shamsu khilal al am wa hiya al majmu'at allati yatimu biha tasnif al ashkhas. A ko o gurupu gurupu min filɛ dɛ, ko o de bɛ hadamadenw yɛrɛ cogoya fɔ. Karisa ye mɔgɔ farima ye, karisa ye mɔgɔ nɔgɔma ye, karisa kun salen don, karisa ka suma, karisa ka teli, karisa ka ɲi, karisa ka jugu, karisa cɛ ka ɲi, karisa cɛ ka jugu, karisa ye maa ɲuman ye, karisa ye mɔgɔ jugu ye. O bɛɛ bɛ dɔn ni so ninnu ka lahalayaw de. A faamuna wa? O la, nin dɔnni ninnu sɔsɔbaw, u tun y'a essayé k'u bɛ karisa i dolo bɛ tasuma na, i dolo bɛ fiɲɛ na, i dolo bɛ ji la, i dolo bɛ bɔgɔ la, k'o ta k'o kɛ dolo, k'o ko ka dolo ko lagosi. O kɛra yan tɔn karamɔgɔ ka kuma dɛ. Ne kuma ne, o bɛ dabila o, parce que anw ma tasuma da, anw ma fiɲɛ da, anw ma ji da. Anw ma ji jamakulu ye saba ye. Ɔ, naani sigiyɔrɔma saba ye joli? Tɛ 12 ye? O kumana, n'i ye o ta k'o layɛ, a bɛ na o de ɲɛf'i ɲɛna sisan. A ko amal kawakib. A ko nka dolo dun? A ko hiya al ajsam as-samawiya. A ko olu fana ye farikolomafɛnw de ye, a bɛ komi fɛn kulukutu don. Zuhalu dolo ye, ɲinini sera o ma k'a bɛɛ découvert kɛ ka taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ yen, ka taa sɔrɔ dɔ bonya ni dɔ bonya tɛ kelen ye, dɔ bɛ yɔrɔ min na ani dɔ bɛ yɔrɔ min na, o tɛ kelen ye. Ne ko n'a fɔra Saturne, Saturne min sankolo yɔrɔ min na, e b'o dɔn? O dolo karamɔgɔ de b'o dɔn. E ka tafsiri dɔn t'a to k'i b'o dɔn koyi. Hali n'i ye kuranɛ 20, i tɛn'o dɔn f'i ka se dolo karamɔgɔ ma, olu k'o ɲɛ f'i ye. Ɛ, wulibali don dɛ. A faamuna wa? O kumana, a bɛ k'o de fɔ. O minnu filɛ sisan ko o farikolomafɛn ninnu, olu de ye fɛnw ye minnu taduru hawla shamsi. Tile de ye fa ye, ale de ye yelen ye, ale de ka kalan. O kumana, dolo misɛn tɔ 6, n'o ye kalo ye ka jigin ka na dugu ma, tɔ 5 fara o kan, olu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ale ka force de la. E y'a faamu wa? O de la, dolo min ka surun tile la ka tɛmɛ dolo min kan, i bɛ taa sɔrɔ o dolo ka force ka bon ka tɛmɛ, ayiwa, min ni ale ni tile ka surun ka tɛmɛ o kan. Aw bɛ ka ne faamu de wa? Misaliya la, n'a fɔra ko Shamsu, ale bɛ min? A bɛ sankolo naaninan na, o tɛ wa? N'a fɔra ko Kamaru, Shamsu de ye tile ye, soleil, o bɛ sankolo naaninan de la. Ayi, nin tɛ sɔsɔ dɛ, nin lamɛn ka ɲɛ dɛ. Kana sɔsɔ dɛ. N'a sɔsɔ dɔrɔn, i bɛ kojugu kɛ. A bɛɛ n'Ala cɛ. A faamuna? Kumana, kalo de ni hadamadenw ka surun ka tɛmɛ planète tɔ 6 bɛɛ kan. Kana se ka na dɛ. Walayi, n'o kun tɛ, kalo ka surun dugukolo la cogo min na, ni tile kun surunna dugukolo la ten, an kun tɛ vi, an bɛɛ kun bɛ sa. A b'a yɔrɔ ka jan cogo min na tan, ɲini ka sa. A tiɲɛ la, tunkaramɔgɔ sera niveau min na sisan, État yɛrɛ de kan ka fɛɛrɛ kɛ sa ka cɛ in protéger quoi. Normal. A n'o tɛ, jugu bɛ yen dɛ. Ah oui. Mais n'Ala sɔnna ma, o tɛ se. An bɛ Ala ka tanga kɔnɔ. A faamuna wa? Donc Moriku, ale bɛ sankolo duurunan na. Marisi, tarata dolo, o bɛ duurunan na. Ataridu, ale bɛ filanan de la. O kumana na, a ta naaninan na, pardon, Shamsu bɛ naaninan na. A ye nin lamɛn dɛ. A faamuna? O kumana, Mosari, o bɛ, ayiwa, filifuluki sadisa, alamusa dolo bɛ fo wɔɔrɔnan de la. O kumana, juma dolo, o bɛ sabanan na. Satirini, o de bɛ wolonfilanan na. O kumana, o ye anw ŋanaw ka dolo ye. Ale de ni dugukolo ka jan ni planète bɛɛ ye. O la, sɛbɛnden min bɛ siri moriw fɛ ka di maaw ma, o sɛbɛndenw, so dɔ bɛ yen, o bɛ wele ko musadasu, so 6 sigiyɔrɔma 6. Kari dɔ bɛ yen, o bɛ wele ko musabawu, so 7 sigiyɔrɔma 7. Kari dɔ bɛ yen, o bɛ wele ko musamanu, so 8 sigiyɔrɔma 8. Kari dɔ bɛ yen, o bɛ wele ko mutasawu, 9 sigiyɔrɔma 9. Nin de bɛ wele ko planète. An y'a di hawatimu kɔnɔ, latifu don wa, hamu don wa, fatiha don wa, ayiwa, Ala tɔgɔ jumɛn don k'a baara ka se ka maaw mago dilan? Mɔriya ye nin dɔrɔn de ye. Haramu bɛ min? N'i ye maaw ka furusa, e de ye furusala, furusala ye kɛ, e de ye baara jugukɛla ye. O ni mɔriya bɛ ɲɔgɔn ye sira la. N'i ye baara kɛ ka dɔ bɔ a pilasi la, ka dɔ bila a pilasi la, e de y'o baara jugu kɛ. E se mɔriya dabɔra o kama. N'i ye baara kɛ mɔgɔ dɔ ye, ayiwa, ka a siri dɔ ka taa wari karaba k'a minɛ a na, e de y'o baara jugu kɛ. E se mɔriya dabɔra o kama. Nka n'i ye baara kɛ ka maa dɔ ka baara ko ɲɛnabɔ dun, i bɛ baraji sɔrɔ o la dɛ. I bɛ tila ka wari fana sɔrɔ, parce que a tigi b'i sara. O tɛ wa? Ayiwa, o tuma na, bi an bɛna kuma so naani kan. So naani min ni o bɛ sankolo la, so naani kabakoma. Aa, nin so naani ye kabako ye sankolo la dɛ. O so naani fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? O ye hamulu ye.